y'a fɔ cogo min sofla masa ye dugukura jɛ i n'a fɔ lamusa b'a fɔ cogo min na fana o dugukura min jɛra anw ma foyi k'a ye a k'o k'an ye anw ta ye tanuni ni barikada ni waleɲuman dɔn ye sanga ani waati dɔw bɛɛ lajɛlen na kɛnɛ bɛɛ ka wa ka kɛta bɛɛ fana anw mana masaba in tanu sofla masa jabaru wahidu an bɛ rasulu tanu ka barikada ni ka waleɲuman dɔn ne ma ni kisi ba ye ala k'o jidiya kan i k'a dɔn an masaw an tɛ se k'u sara u yɛrɛ sara tɛ sɔrɔ anw bolo fana kadira kɔnɔ anw se foli ni tanu ni barikada ni waleɲuman dɔn ye a laban ka dugawu da olu tɛ nga sa ale bɛ ala k'u bolo k'an ci jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔ bɛ basi ka jiri kɛ lafiyaw la foyi kan'u sɔrɔ min b'u tɔɔrɔ tun minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala k'a nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye kanuba jama ka fɔ faso kɔnɔ ani faso kɔ kan fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔ ni ɲamadalen do fana k'u ka bisimila kunnafoni tuma mana se maaw bɛ kɔrɔtɔ ni beleke lajɛ kadira kɔnɔ ko nin ye waati selen ka ɲɛsin u ma kunnafoni i k'a dɔn k'a kelen kelen sugandi fasiri sɛbɛnw kɔnɔ ni k'a lase i k'a dɔn an ka bamanankan na o kɛnɛ mana sigi bɛɛ ka bisimila faso min b'a kelen kelen fɔ ni tɔw b'a kelen kelen tɔmɔ n'ale y'a daminɛ ka ban i y'a ye k'a fɔ maaw i k'a dɔn k'a fɔ danaya bɛ sabati o danaya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ ya rabbi jabaru wahidu a k'o to an ni ɲɔgɔn cɛ ka kanu fana to an cɛ ko bɛɛ k'i bisimila o kumana Tarawele marhaba baasi kɔni tɛ alhamdulillah anba a sera o a b'i bolo kulo ɲɛgɛlɛ jogo ɲuman n'a nɔgɔyar'u ye suya kɔlɛtigi u m'olu fɔ wa ala ka laseli ni mabɛn ni nɔgɔyaw ye o tuma Modibo kun fɔlɔ ne b'o d'e ma e k'a sa ni sa baasi tɛ n'i ye kun fɔlɔ di yan Yusu a diyara n ye a bɛnna ma n ta tɛ bonya n'a bonyana a bɛ yoro yoro o kumana min ye i k'a dɔn jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw ye k'a dator'u la mundoro tuguni fɛn min ye faama ka cɛsiri ani wuli ka jɔ ye a ko wolola taare la SD ale ye ni fasiri Kɔlɔnbu kɔnɔ bi a ko min ye marisi kalo in tile 4 ye 2002 san na anw ka wolomasiri tabaw n'o ye forces armées maliennes ye n'u k'o ma ko faama ani lakana tigilama minnu bɛ mundoro ayiwa ko i k'a dɔn binganikɛlaw taara suru olu kan o kumana u m'u sigi k'u bolo fila da u sen kan u fana wulila k'u kɔ adisi da kɛlɛ la fɛn min ye k'a dɔn ko kunnafoni olu carinna min ye gouvernement min man kunna bɛ fanga furancɛ fanga gouvernement olu ye kunnafoni lase k'a da jamanadenw tulo kan ni diɲɛ fantanw maaw tulo kan kɔn ka wolomasiri tabaw n'o ye faama ye ayiwa k'u kɔni ye k'a dɔn u jɔsen min bɛ yen n'u ka lakana jɔsen min bɛ Mondoro n'ale bɛ Douentza cercle fɛ Yusu ko kumana ko binganikɛlaw nana bi u kan nka k'i k'a dɔn ko tiga ma don a na la fɛn min ye i k'a dɔn binganikɛla ninnu ye u nana bingani dɔrɔn tɛ dɛ min ye i k'a dɔn bolifɛnw ye jan dalen o la ko véhicule piégé i k'a dɔn bolifɛn jamanw ka na olu fana fili an senkɔrɔ ka bɛn ni jumadon ye marisi tile 4 2002 san u solila ka wuli a kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 5 n'o ye 5 heures du matin ye o tɛmɛnen ni sanga 30 ye o kumana 5 heures 30 waati u nana nin baara in de kɛ anw ka wolomasiri tabaw u kɛlen ko ka dangari ɲɔgɔn na ni i k'a dɔn kɛlɛ i k'a dɔn a sumayara olu ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛdala salo ni k'a dɔbidɔbili daminɛ o kumana u ye i k'a dɔn jatigɛ wale kɛbaa tigilama 47 bila su la o yɔrɔnin kelen na nka i k'a dɔn u fana ye digi kan na k'a sabu kɛ an ka 27 olu ntanyana 33 olu banana 21 ka bananda ka jugu u y'olu ta joona ni ka se wari sɛgɛrɛ 7 bɛ yen olu ma ye o tumana min ye i k'a dɔn bolofɛnw ko tiɲɛni donn'o fana na nka laseliw minnu n'o kɛra ni o kɛra colonel Abdoulaye Mayiga fɛ ale ye gouvernement ka kuma lasela ye Yusu a y'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn min ye ministre ye ale y'o fana ye min b'an ka mara tanba bɔ ani jamana mara koɲɛ olu ko fɔ a ye kunnafoni lase ka bɛn ni wulakile waatiw ye jumadon marisi kalo tile 4 2022 sa in na k'an ka fama k'i k'a dɔn ko dangariliw la ko nka ko dangariba k'a ma nimisa ko la ko o kumana wulikajɔw kɛra k'u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛdala salo o kumana ko min ye o bɛdala salo o wulakile fana waatiw la u ye jatigɛ wale kɛbaa tigilama 27 u y'olu fana bila su la ka fara 47 in kan Yusu o kumana ko a kɛra sababu ye min ye faama ye o ye sebaaya sɔrɔ Mondoro nka i k'a dɔn n'i y'u ka jatigɛ wale kɛbaa tigilama falen yɛrɛ bɔ nin ko in na k'a bɛ t'i jɔ maa 100 a n'a kunkanfɛnw na min fara jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw la SD nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ Kɔlɔnbu kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Modibo n'i y'o bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni m'a ta o ye indépendant ye i bɔra ka min fɔ sisan o kɛlen don Modibo awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko nin don awɔ min ye 5h30 waati min na ninnu girinnaw kan sa min an
anga wul masri tabawi ulu koni awkado akara kala blow fly mi awkado so madafe a 5h30 wati anga wul masri tabaw ulu koni saraka mabina nizaba ni mabina ni wolomla ni ngolu ndaraki o minye wulat lebise mamina a ikado nyere la minye anga wul masri tabaw yama do ko mami dasula bita mabi wolomla la muronga ni ko bela jele mi awkado mado be munu yere awkado nulu kunjo sengabo bingali kala nunga famvelana ni awkado oluka manyema doye no chef terroriste muro to fasir le do goyi mi awkado ibn ibrahim malam abwaka onum bela jele awkado nigerian do nationalité nigerian orno temana kaboy alfusen bari ibn yunusa alias ikado bobala ni bobale la antoko eras bobala muro awkado aninu diko nunum bela jele ko ni burkina bewye no tabana kaboy asani bari an obe awkado jalube dugure kono o jalube kai amadu diko alebe awkado minye dugo menu ba wole ko boni ani aga isa alias nasiru nunum bela jele awkado malide ndo anga wul masri tabaw ku dangare nuna ni bela jele awkado do fi ma nyemay ngamuro awkado tinyera la anga wul masri taba kale mana ke tugo kene bi ke fa fla bela jele la muro jago bingani anga wul masri taba bingani balanadi mamuga ani wolomvla olu koni awkado olu jegina ya fa tugo ma wolomvla olu koni tunna wa ma bi sabani saba muro olu joginedo o jogina minundo awkado anga wul masri taba ma nyema olu koni takatanu da rasula be ka fura kali suko bela jele kula muro awa mi bulu koni nyasino no mamununa o ye katiba mi awkado no kembe ka wuliga joke kana dangari anga ma dola nota anyin kabni wati mina kufabna ugoko ko karamogo do de anya kuma fa ngukan domne kabni akoma yuba folo ni ne re nyinga mondoro binganina ngaga gelenga mbafo ngobulla tigele ya doni bala kiera nanga ngachefo kaba fora domi ko basumu go kale terroriste do bla Niger ka sabu ke makroni ngalla nyini antu nganga sigini fedo abana wallahi nangwanga chefo kuna foni fiedo kuna foni na wa bulla tigele ya bara do wa uko nyefanye note kaba fora ko basumu ye blalike au kanga doko fedo be sina muro awakuma be ningoina ang madli kammi vana me muro awkado minye terroriste bingaligala no awkado ko mobile do mbubulo no e blende muro ko ni asien galgale makani ye ni jakulu bulo ko be fendo jira ukanga fendo jira anga gouvernement akanga fendo jira anga armela ukanga signai fana wani wulika jode kanga kesanga ani wati minye anga jamana be chuko mina bi minye ansar edin ani katiba de masina ni o yada gali ani amar kufa no kabwe katiba serma mi no be awakado burgina imam doka awa jakuluye no tabana kaboy turudu awakado o wara be moro ko wulika joka kabini wati dola ma do ko ya jira ka fo nimma ko fole nu ku be taninga sigina fando fe awakado taninga sigi mi o de taraka talabani na o ma mi ni ko biesa anga wulu masiri tabaw ani anga manyama wulu de kanga laje mi ni kurafuni mindiru ma ko kuna bala kuna funi dogo ya teni wati na abana ka kei adoi shori ngoro ki sigi o kotere kuna funi fefe mana di aya sege aka mine bala abana danje beka kolosi ani dana karake danje sila abana beka kolosi abana awo abana murogo wati dola ma do ko ne ajira ka fo ma do be olubuguna tika mado kolu mi yala la alkado mi mopti dakar velana banyangara bo la douanza mola awo nganga sigi nini
note ka bango kamisa de muso kunigibali de ka ka minonw cɛ ka taa ka gongon juru kɔ u t'a to an ka lafiya nka anw de bi fɛrɛ kɛ an bi lafiya ni fɛrɛ min abana blende note blende cɛci kisɛ de ba anw bolo mais min fi na Niger président a ka dɔ k'a fɔ ale na an ka suru ka tɛmɛ amakla wallahi wallahi aka haramu ya amakla dɛ n'a ni ma bɔ Mali kan bogo kɔnɔ kelen bi don ala hali ko mɛta tɛ ala k'an kunna ja nin sɛbɛn Ablaye Jara ni ale ka fasira an y'a bɔ ne paran kɔnɔ o tuma na olomasiri tabaw aw kɔni ɲɛ bɛ nin na parce que ko Basumu y'o bila k'ale y'o bila ko Mali fana delila ka jatigɛ wale kɛ b'a tigilama dɔw bila ka tɛmɛ Macron ka laɲini de don a k'u bila u kana anw kama o de la cɛ dɔ bi to ka baro kuma fɔ ko Bubu Mabel Jawara ale ko ko terroriste stock tɔni min b'u bolo k'u y'o de bila ka na k'an y'o bɛɛ faga stock min bɛ Niger Bubu Mabel ko ten aw ka stock ni min bɛ k'u y'o de bila ka na nka hali bi dɛ Kufa Jabala Yadi Jabala u k'a ɲini k'a da wolo mɛ min f'i ɲɛna i ye cɛni min tɔgɔ fɔ ne Bubu Mabel an dɔɔnin dɔ don n delila k'a ye siɲɛ dama dama mɔrɔ a bɛ réseaux sociaux kan a yɛrɛ bɛ baara kɛ radio dɔ la ko radio citoyen n t'a ka radio kelen dɔ mɔrɔ n bɛ min f'i ɲɛna nin de ye jamanadenya ye waati min na jamanadenw ni gɛlɛya bɛ ka jamanadenw hakili lasigi ka kunnafoni ta k'a di jamanadenw ma n ti fan si fɛ ne kɔni b'a walawala o de do kɛ Bubu Mabel ni ne yɛrɛ la n'o tɛ a b'a se kɛ dɛ a ko sɔku tɔni min tun bɛ yen k'u y'o de bila ka na anw kama Mamadi Basumu de ka ko don a y'a fɔ a ma dogo k'a ye terroriste dɔw bila maaw ko mun na ko Mali ma deli ka dɔw bila wa ale faden fɔlɔfɔlɔ de ye Mali ye nka fadenya bi ci a da i ko nkɔyɔ den mais min f'i ɲɛna ni Ala ka jɛ ye an bɛ nin na waati min na dɔw bɛ yen nɔ nin diyara olu ye Mali ka ta tiɲɛ dɔrɔn a ka fɔ ko Mali ye défaite kɛ dɔrɔn olu nisɔndiya a fɔ jɔ dɔw tɛ mɛn wallahi mais ni Ala ka jɛ ye Mali ti ci olu kɔ yan maa o maa sigilen n'o ye malo bɛ segin fa i bolo cɛ o cɛ sigilen n'o hakilina ye malo bɛ segin fa i bolo awɔ Ala ka wa a dunko b'i kamana gan dɛ a malo in kɔni Yusu an bɛ sɛbɛn ta n'o ye Soir de Bamako ye Soir de Bamako min ye i k'a dɔn ko jatigɛ wale kɛ b'a tigila maa kulu dɔw bɛ munumunu na tuguni kunnafoni wɛrɛ filɛ nin ye kunnafoni wɛrɛ filɛ nin ye dɛ k'u bɛ ko Dirari ale bɛ jɛnɛ cercle de fɛ npogo dun donn'u la jɛnɛ a mɔnɛ ma k'u lafiya o tuma na maa ɲɛma aw tulo bɛ nin na Wolomasiri Taba aw tulo bɛ nin fana na an tɛ fɛ k'a mɛn ko nin kunnafoni fɔlen kɔ ko nin maa ninnu ye dankari nin yɔrɔ in na an ka sɛden fa sɛkili kɔnɔ wala kuma bɛ yen de i b'a lase n tɔ ma kɔmana k'a ka ci lase wala Yusu i k'a dɔn Soir de Bamako ale fana kumana o kumana ko min ye jatigɛ wale kɛbaa kulu dɔw ye k'u bɛ munumunu na i k'a dɔn ko maaw kɛn bɛ ka i k'a dɔn jateminɛ kɛ ko u bɛ munumunu na Dirari bɛ jɛnɛ cercle fɛ Soir de Bamako kɔnɔ bi min ye i k'a dɔn Mayimuna Dunbiya ye ale kɔni ye an kunnafoni Mayimuna Dunbiya ale y'an kunnafoni Madame Mayiga ko tɛ dɛ Bali Traoré ka mamina ko tɛ Mayiga ko tɛ Mayimuna Dunbiya ko ale ka kunnafoni ye nin ye a ko yala ko Mali Wolomasiri Taba maa ɲɛmaw n'a to nin fili wɛrɛ k'u sɔrɔ ka fara Mondoro ta kan wa a ye Tomi sigi ɲininkali Tomi Wolomasiri Taba maa ɲɛmaw ɲininkali tɛ min sigilen filɛ nin ye k'aw n'a to fili wɛrɛ k'aw sɔrɔ ka fara Mondoro ta kan wa Mayimuna Dunbiya ka fasiri don Soir de Bamako kɔnɔ a ko min ye lakana ko ye a ko hali bi ko hakililatigɛ ba ma sɔrɔ kosɛbɛ ko ye ko k'a sabu kɛ ko komini dɔw bɛ yen ko munumunu salo bɛ ka kɔlɔsi ye k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw bɛ munumunu na Dirari ale bɛ jɛnɛ cercle fɛ ko an y'a fɔ ɲɛbila kuma la cogo min na Yusu kumana ko kunnafoni olu y'a jira k'a fɔ ko kunun ko kari don ko jɛkulu dɔw tun bɛ munumunu na nin yɔrɔ kofɔlen in dafɛ k'u labɛnnen don ni maramafɛn kologiriw ye o kumana ko nin yɔrɔ kofɔlen k'i b'a ye k'a fɔ ko kunnafoniw ko kɔni bɔra k'a bin ko min ye binganikɛlaw ye k'u ye i k'a dɔn jiginko damadɔ kɛ buguda dɔw la k'u bɛɛ lajɛlen bɛ bolifɛn sen filaw la n'o ye motow ye ko moto sigiyɔrɔma 10 o sigiyɔrɔma caman k'u jiginna i k'a dɔn dɔgɔkun laban na k'a dɔn k'u taara munumunu buguda dɔw la ka taa yɔrɔw lahalaw lajɛ ko ka ɲɛsin i k'a dɔn ninnu ka munumunu salo n'u ka wuli ka jɔ ma min ye sigida maaw ye k'olu ye ntana gosi ni ka welewele k'o bila Mopti base ma Mopti base ani Seware base ka olu kunnafoni ko kumana k'u k'a jateminɛ ko jatigɛ wale kɛbaa tigilama dɔw bɛ munumunu na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na k'u kana i k'a dɔn nin ko kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye koyi u ka labɛn
ni i ka dɔ wuli ka jɔ bɛɛ sabati kɔngɔ ma de bɛ nɔbɔ ko la u ka kɔn ka ninnu kunbɛn ko fɛn min i k'a dɔn Mali maa ɲɛmaw ye ani k'a dɔn wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaw ye n'u t'a kalama ko kunnafoni fɔlen ye nin ye o kumana ko munumunu salo k'o bɛ nin yɔrɔ in nasanga ni waati jatigɛ wale kɛbaa tigilamɔgɔw ma jɛ yɔrɔ in kɔ ɔ maa ɲɛmaw wolomasiri tabaw olu ka fan fɛ k'u welelen don u k'a lajɛ bagabaga min filɛ senna nin ye ko bagabaga in ti fankelen fɛ sabu anw tɛna lafiya sɔrɔ kabi i k'a dɔn wulikajɔw daminɛna an ka wolomasiri tabaw fɛ n'an bɛ ka taare fɔ olu ka sebaaya sɔrɔli la ko lafiya t'an ye koyi o kumana ko bagabaga min filɛ u kana kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye nin ko damadankulu de tora senna fo u nana dankari k'a dɔn mondoro la o kumana fɛn min i k'a dɔn k'a kana kɛ mondoro ta ɲɔgɔn ye dɛ jatigɛ walekɛbakulu min kofɔlen filɛ nin ye ko waati dɔw la k'u ye dankari jɛnɛ sɛrikili la ko an ka faama ko olu kun ɲɛtinɛ olu munumunu salotɔ ye nka u y'a ye k'a fɔ u ka binganiw fɛn fɛn na faama u bɛ npogo kɔnɔ kelen d'u la i k'a dɔn k'u y'a tɔ kɛ u b'u ɲɛsin siwiliw ma ko baara dɔ bolodara ko opération kɛlɛtigi o opération kɛlɛtigi ye wulikajɔ min kɛ k'o ye i k'a dɔn u dabolo yɛlɛma ko ye u gwa u kamana la ni ka i k'a dɔn siran k'o yɛlɛma u ka fan fɛ l'armée malienne i k'a dɔn k'olu y'o wulikajɔ min kɛ k'o wolola tare la ayiwa k'u ye jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw u y'o caman i k'a dɔn olu bila su la ka dɔw gɛn ka wulu su nɔfɛ k'o yɔrɔ kɔni kun lafiyara ko hakaja Marebugu ta k'o ye misali bɔ Marebugukaw kun ne dan bɛ dingɛni da la nka wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ min kɛ k'a kɛra sababu ye ka Marebugukaw bɔ u ka korow kɔnɔ sigida maaw ko u ka lakanako sabatira olu ye lafiya sɔrɔ nka hali bi bagabaga ma ban nin yɔrɔ kofɔlen in na k'a yɛrɛ k'a fɔ ko derari jatigɛ wale kɛbakulu dɔw bɛ munumunu na ye wa ko maramafɛn kulu girinw de b'u bolo an fana ka labɛn kulu girin kɛ ka t'u kama o ye ne ka wele ka fara Maimuna Dunbiya ta kan an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ u ka bidon boli don Yusu Soir de Bamako n'i y'ale bila ne bɛ sirani ta Moro awa ko yalima papier min bɛ anw ka dugu jukɔrɔ nafolo n'o ye sanuko ye yalima papier min b'a la bi ko an kan ka fara k'a fili wa ayiwa min ye fasiriba ye a kuma na ma t'a dɔn papier kelen min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn kuma caman bɛ nin fɛn in nɔfɛ dɛ an ka dugu jukɔrɔ nafolo kɛrɛnkɛrɛnnenya sanu o de kɔnɔna na aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin bɛ magoba de ɲa min ye jamana ka sɔrɔ la min ye aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min bɛ yen n'o ye an ka nafolo ye kɛmɛjɔ kɛmɛjɔ 70 a bɛ t'i jɔ o la n'o ye sanu ye min ye awa i k'a dɔn anw ka jamana min ye an ka produit intérieur brut a bɛ taa awa kɛmɛjɔ 10 na ko ma ko PIB PIB o y'a naza o y'a kalawaji ya ko PIB o tɛ produit intérieur brut o de ye kuma la surunya ye nazara ka kalawaji kan a kan ka ca dɛ moro de jateminɛ kɛ bɛɛ ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la sanu ka mɛrɛmɛrɛ malidenw ye sa bi an bila nin kuma la o tɛ taa kɛ cogo si la f'an ka yɛlɛma don anw ka sanu bɔ cogo la f'an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ anw ka sanu bɛ bɔ cogo min na k'a sɔrɔ min b'a to jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na o de kɔnɔna na sa min ye aw k'a dɔn sɛbɛn dɔ gosira o sɛbɛn aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la min b'a to an ka sanu a papiye bɛ se ka yɛlɛma cogo min sɛbɛnden minnu b'a kɔnɔ ani bɛnkan minnu b'a kɔnɔ yɛlɛma bi don o la walasa Mali bɛ se ka mago sɔrɔ la cogo min na walasa Mali bɛ se ka nafa sɔrɔ la cogo min na o de kɔnɔna na min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ k'a fɔ awa min ye ordonnance dɔ bɔra min ye sɛbɛn dɔ bɔra n'o bɛ tali kɛ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la anw ka dugu jukɔrɔ nafolo ko min ye aw k'a dɔn yɔrɔba min bɛ yen n'o eaux et forêt Tabakɔrɔ min ye aw k'a dɔn nin kɛra février kalo in na koyi min ye maa min tun bɛ yen n'o ye ministre n'o ye Lamini Seydou Traoré moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko awa min ye a ka ko sugu bɛɛ lajɛlen ka kɛ fɛɛrɛ ka kɛ walasa min b'a to min ye an ka sanuko ye moro aw k'a dɔn a ko bɛ se ka yɛlɛma cogo min na an ka sanuko jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na o tuma a ka kɛ aw k'a dɔn nanzaraw b'a fɔ cogo min na partenariat gagnant min ye aw ka ta sɔrɔ anw fana k'an ta sɔrɔ si kana bi se ka min ye aw k'a dɔn Lamini Seydou Traoré a ye nin kuma fɔ nin cogo la n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko awa min ye sira dɔw bɛ yen maa tɛ se k'o faamuya cogo si la an ka sanuko la ko kabini aw k'a dɔn bɛn waati jan ni an ka sanu kɔni bɛ ka bɔ an tɛ ka nafa
nafa sɔrɔ a la an ka sanu a bɛ bɔ cogo min na a bɛ bɔ kini ninnuman fɛ min ye aw k'a dɔn sariya bolo min b'a la ani bɛnkan min b'a la ko bɛnkan t'a to Mali ka se ka nafa sɔrɔ cogo si la minisiri Lamini Seydou Traoré ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛma ka don o de la min ye an ka sanu ye ko n'a bɔra ko ɲuman min ye aw k'a dɔn an ka jamana an tɛ se k'a fɔ k'an sɛgɛnbaatɔ jamana ye o de y'a to a gɛlɛyaba a n'a kuma caman k'o de kɛn bɛ aw k'a dɔn sɛbɛn minnu b'a la bi k'o de kɛn bɛ ka ko caman se min ye fanga bulon na walasa kiiri bɛ se ka kɛ cogo min na i k'a dɔn awa jotigi ka jo ka d'a ma jalaki ka d'a ma nka bɛna ta ni sɛbɛn kɛra ka ɲa min kan ka kɛ bɛɛ ta ye min ye i kan ka min kɛ min ye aw k'a dɔn minisiri ka fɔ la ko a tɛ se fangalaso la bilen k'an ka sariyaw bato dɔrɔn n'i y'a ta to ye fanga la bɛn ma k'a la de a banna fanga yɛrɛ bila k'a fɔ k'a ye taa ka ɲɔgɔn faamu a banna yan'olu k'u da don a kuma la o n'o tɛ ko sanuko ko a bi na a bɛ cogo min ni yɛlɛma ma don a la k'a nafa si tɛ Mali kan an na dɔ kɛ nin cogo in na ta a banna wa sanuko dun kabi Ala ye Mali da sanu bi yan nɔ a caman ba di Kanku Musa ye basara bɔ a la Kanku Musa yɛrɛ mankutu ma diɲɛ lamini ya ale yɛrɛ fana mun y'o kɛ ni sanu tɛ non ale fana cɛkɔrɔba tɔ Ala minɛ k'an ka sanu bɔ ka taa n'o ye maga mais a ma ban a y'a seko de k'a la a ma ban mais ale taali ni bi cɛ jɔn y'a a ta ɲamɛ an ka min sara maga o se k'o lasegin a ma bon magankaw kɔni y'o don u ka musakaw la kaban nka min bɛ yan dun an t'o bɔ wa an k'o bɔ o taara k'an dan kaban nka ba b'i senkɔrɔ i bolo kɔnɔ jɛgɛ bila i senkɔrɔ a man kan dɛ a man kan sanu biya waso tɛ Ala yɛrɛ de b'a dɔn Ala y'a ka anw ye Ala de y'a bila ye fana wala maa m'a bila ye maa tɛ se o mais n'a ma ɲɛ min kɔ misiden kana jɔ biriminɛ lankolon kana to fɛn min fana yera an fɛ yan tuguni lithium ko wa est ce que b'a dɔn hali Faransi ka kɛlɛ lithium ko in n'o lithium a t'a sɔrɔ an b'a di jɔni ma sisan Irisiw ani Siniwo olu bɛ taa kɛ ka batterie électrique dilan ka téléphone fɛnw pièces dɔw dilan n'a ye an'u ka subahana fɛn minnu bɛ voilà merci beaucoup o de don ko merci mun Yusuf ne ko merci Bazoum ne ko merci beaucoup n t'o la dɛ kana Bazoum tɔgɔ dɔn n ka baro la ni tɛ hɔrɔn tɛ hɔrɔn nka ni Ala sɔnna ma a b'a ye ale t'a mɛn dɛ a b'a ye de ade wallahi ni ale ka fasiri an bɔ sira ni Ala sɔnna ma o kumana ade an bɛ ka to ɲini jama fɛ n'i y'ale ka fasiri bila Yusuf ne bɛ fasiri ta nin bɛ fasiri min ta sa o de ye sɛbɛn ye an ko min ma ko Zeniti Bale min ye i k'a dɔn ale ka kunnafoniw ye a danbe i k'a dɔn MB Dabo ale kɛn bɛ ka fasiri kɛ ayiwa ko min ye i k'a dɔn Konakiri Danganda ye Konakiri Danganda ko garisigɛ belebeleba de don Mali bolo nka an tɛ k'a dɔn port de Konakiri Malu ka port de sira de jɛngɛnen don kojugu sira bi tile sira y'a yɛrɛ dilan an ka dilan dɔrɔn sira y'a yɛrɛ dilan wa ayi dunun b'a yɛrɛ fɔ wa maa de t'a fɔ Bala b'a yɛrɛ fɔ maa de t'a fɔ sira b'a yɛrɛ dilan wa jɔn bɛ nin dɔnkili na dɛ Général Balo Badara Ali Sajaja Ala kosɔn sa a denmisɛnnin dɔw bɛ kuma koyi dɔw bɛ kuma dɛ ale ni Master Sumi ni Milimo ninnu ninnu ka kuma nka n yɛrɛ denkɛnin fana bɛ kuma dɛ Péresi Jalo ani Seki Bi Banginedakaw ka cɛnin a kɛra cɛba ye sisan nin denmisɛnnin u bɛ kuma dɛ u bɛ kuma nka ne ka cɛnin ale de fana bɛ kuma minɛ Wizi Wozo kɛ Wizi Wozo u k'a ye jɔnjɔn sɔrɔ awɔ kuma bɛ nka o tɛ k'a ye a bɛ k'a ladege o kuma Yusu ko min ye k'a dɔn Konakiri Danganda ye ko garisigɛ belebeleba de don Mali bolo k'a dɔn min ye Ala ka hinɛ Ahmed Seku Ture la Laginɛ ko a yɛrɛmahɔrɔnya tafa don ale ko Laginɛ ni Mali ko fogofogo fila de don farikolo kelen kɔnɔ ko kuma k'o tɛ nkalon ye kuma in fɔ dɔw tɛ bi ye dɛ kabi k'a dɔn san 1964 1964 nin kuma in de fɔra wa bolo n'o bilala bɛnkan na Mali ni k'a dɔn Konakiri ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Laginɛ ye Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko Maliden mana yɛrɛ sɔrɔ Laginɛ dugukolo kan i b'i ka so
lajine ka de mana yɛrɛ sɔrɔ Mali dugukolo kan i ye maliden de ye lajine ka de wa b'i ka so bolono bilalo la bɛnkɛrɛw la Ahmed Sékou Touré ala ka hinɛ la ale ni ala ka hinɛ anw ka Modibo Keita la ni cɛba fila farafinna a yɛrɛ wolodenw i k'a dɔn ninnu ɲɛ ni hakilina ta k'a jira k'a fɔ k'anw de ye kelen ye Youssou ko kuma na Sékou ye min fɔ Modibo ko k'ale fana tun sigilen k'o de kɔnɔ ko ne y'o de kuma fɔ o tun bɛ bala ale la o kuma Modibo fana y'o da kelen de fɔ sɛbɛn dilanna k'o sɛbɛn lakununa ka bɛn ni bi de kabi 64 sɛbɛn bɛ sunɔgɔ la Hamorbu ni ala bɛ min na o tɛ tiɲɛ itama wallahi anw tɛ kokolonkɛ mais min f'i na i ye Modibo tɔgɔ Modibo tɔgɔ tɛ jɔmaya fɛ kelen kelenw kɔ Modibo tɔgɔ ka kuma man jan kelen kɔ Modibo tɔgɔ bɛ maloya ni kelen kelenw tɛ Modibo tɔgɔ bɛ saamɛ o kelen ye tiɲɛ dɛ wa Modibo tɔgɔ ye homme de principe de i yɛrɛ b'o la o fana o de kɛra kojugu ye maaw bolo a bɛ hakili jigin commandant Modibo Sanɔgɔ la ko karisa ka jugu ko karisa ka ko ka gɛlɛn n'i kɛra principe ma ye o de bɛ f'i ma anw ka latigɛ la k'a ka jugu n'o ma fɔ u k'a ka ko ka gɛlɛn k'a sɔrɔ kelen pe n'i y'a ci yɔrɔ cayalen ye dɔrɔn fila don Youssou o tumana ko min y'i k'a dɔn bisa k'o sɛbɛn de lakurunnen filɛ maliden ni lajinɛka olu ni ɲɔgɔn cɛ o tumana ko ni cɛba fila u ye fɛn min labɛn ka bila k'a nafa setɔ filɛ nin ye ko lajinɛ danganda ko garisɛgɛ belebele de don Mali bolo wa o kelen de don lajinɛ yɛrɛ fana bolo an ka jɛnkomaɲɔgɔnya kɔnɔna la MB Dabo ale BMD Dabo ale i k'a dɔn nin fasiri bi i k'a dɔn k'a fɔ k'a ɲɛfɔ an ye a ko min ye i k'a dɔn wulikajɔw ko olu kɛra ka faamuyali sɔrɔ gɛlɛ kɛra jɔn na ka ɲininkali kɛ o la faamuyali ɲininkali kɛra ka ɲɛsin maa min ma o ye Elhaji Salimu Dugure ale ye i k'a dɔn ɲɛmaa dangan ye vice président de haut conseil malien de l'extérieur o ye maliden minnu sigilen don kɔ kan wa min ye i k'a dɔn n baba olu ka cakɛda ba ma ɲɛmaa fana don PDG Sodouf Salim Dugure Lamini Dugure fa n'a kɛra Lamini Dugure den kɛ Sodouf Lamini Ndesani o kumana ko Salim Dugure min f'i ye n'i bɛ maa ladiri ɲini Allahu akbar Sodouf Lamini wa Lamini tɔgɔ fana kana sigaw la wallahi kana sigaw la dɛ m'a fɔ tiɲɛnen tɛ maa la nka tɔgɔ dɔw bɛ olu tiɲɛnen man ca dɛ wa Moro a y'an kanu e yɛrɛ fatɔ ma lillahi wa rasuli a banna a tun bɛ dugawu kɛ n ye wa a ka dugawu de minɛna koyi wallahi hali bi an filɛ a baro la nin ye ala k'an mɛn an ka baara la amina rabi an k'a bila di kɔrɔ k'an kana bila di bana ye a banna an baba tun bɛ nin fɔ wa ala k'a jaabi Sodouf Lamini Sodouf ka ani ɲankuma Ndesani Youssou o kumana ko min ye i k'a dɔn Sodouf a PDG ko Sodouf Transit o sigiyɔrɔ o min bɛ Conakry o PDG de ye i k'a dɔn Salimu Dugure ale de ye nin kuma in fɔ hakililakunu n'a y'a jira k'a fɔ ko Laginɛ ni Mali ko nin bɛɛ lajɛlen de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye ko alhamdulilayi a y'a fɔ siɲɛ 3 lamɛnya b'u ka du kɔnɔ dubagaw don misiri tɛ baara yɔrɔ la i yɛrɛ Lamini seli waati mana se bɛɛ bɛ baara bila hali sɛw bɛ baara bila ko Lamini b'a bɔ a ka bureau de kɔnɔ ka mobili ta fo ka misiri b'a ko misiri min bɛ du kɔnɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen a baara an bɛ sɔrɔ ka la ilaha illallah daminɛ fo ka taa seli waati se a baara n'o banna an bɛ seli sɛw bɛ seli kɔrɔw bɛ seli mana bɛ seli dɛgɛ bɛ seli tout le monde hali bɛ fɛn min la bɛɛ de bɛ seli n'o banna an bɛ taa dakɔrɔ la a banna o kumana Youssou min ye i k'a dɔn k'a ye alhamdulilayi fɔ sigiyɔrɔma 3 a dɔ la a ko k'a bɛ hakililakunu kɛ fɔlɔ ko min ye Laginɛ entrepôt k'o bɛ dayɛlɛ waati min ni k'a sigi sen kan i k'a dɔn ko Laginɛ Conakry a dɔ la ko o kɛra i k'a dɔn ale ka mandat fɔlɔ la o mandat fɔlɔ ale ye wulikajɔsi bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ye kuma fɔ kuma min n'a ye an ka jamana ɲɛmaa o waati la a y'o taasi lakunun ko ye ale ka mandat fɔlɔ la a ye i k'a dɔn an ka mara a fiɲɛ fɔ o mara tun bɛ jɔn bolo a waati min ye Alpha Umaru Konare ye i k'a dɔn AOCA ale ko ko kumana ko min ale nin fanga ye ko a tɛ ka ko dɔw don ba la k'ale ye o kiritigi min kɛ n'o ye fiɲɛfɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko Alpha ye maa bila ka taa ale nɔfɛ ka bolifɛn bila ka taa n'o ye mobili ye ko ka taa nɔfɛ ka na o kumana a nalen a ko haut conseil de malien l'extérieur min ye i k'a dɔn maa ɲɛmaa dangan ye ayiwa i k'a dɔn ɲɛmaayaso la Laginɛ Conakry n ye kuma dɔ mɛn i da kuma in k'a ye ne bali ka sunɔgɔ sura dɛ a banna Alpha ye nin fɔ a ye wallahi a ko Salimu y'o kuma min fɔ i y'a fɔ ni dalili jumɛn ye a ko kuma ye i ɲininka président n b'i jaabi ko président i b'a dɔn k'a fɔ n ye kuma in fɔ ka da mun kan Alpha ko ko i y'a fɔ ka da mun kan e y'a fɔ kun jumɛn yɛrɛ fana na dɛ a ko
président ni y'a ye k'a fɔ n ye nin fɔ an ye sɔrɔ bosobaw ye mali jamanadenw y'an ye an b'a dɔn nafa min bɛ sɔrɔ boso ni a baaraw taabolo la ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko mali k'a ma sa koyi ko mali tolilen de don k'ale y'o fɔ Alifa ye Salimu a tɛ se a tɛ beleki a kɛra lamini ye ko Alifa ko k'o fana ye kuma kura ye k'e y'o fɔ ka da mun kan a ko mali ma sa dɛ ko mali tolila de ko cogo jumɛn na a bɛ faamu ko mali i k'a dɔn ani Laginɛ gouvernement fɔlɔ minnu sigira n'o ye u ka yɛrɛmahɔrɔnya tafaw ye olu de y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u n'u ka maaya latigɛw ko k'o kɛ ko anw ye i k'a dɔn o ko bila kɔfɛ ko an ta tiɲɛna koyi k'ale y'o de fɔ président ye Alifa Umaru Konare k'a y'a ɲininka tun k'a ko kuma in bɛɛ bɛ mun nɔfɛ ayiwa k'ale ko kumana ko e ɲɛ bɛ Laginɛ port la ko Laginɛ port min filɛ nin ye ko ni mali y'i wasa don a la ko nafa belebele de don wa i k'a dɔn k'a sɔrɔ musakaba ma bɔ k'o fɔlen ko Alifa ko kuma in k'i hakili la kɔnɔ k'a y'a kunkolo minɛ k'i sigi fɔlɔ k'a ko n ye nin faamu ko kuma in n'a kɔrɔ don o kumana ko Dugure k'e ka taa o nɔgɔnin fɛ Alifa Umaru Konare a ye président min tun bɛ a don kama Lansana Conté a y'o wele a ko kumana ko min ye i k'a dɔn Modibo Keyita ale ni Ameri Sékou Touré ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na k'u ye kuma kɔrɔ dɔ fɔ ka bila ko Lansana Conté ko ne bɛna o kuma in lawuli bi k'i hakili b'a la wa k'o ye jumɛn ye ko mali a jɔyɔrɔ Laginɛ port la ko jaja kɛnɛ dilen don anw ma kabi Laginɛ port sigira kɛnɛ bi a ta k'a d'an ma Sékou Touré fɛ ja an tɛ k'a kɛ di o kumana ko kɛnɛ min bɛ yen Lansana ne delila k'a mɛn Lansana ko maliyɛnw bɛ k'u yɛrɛ tigɛ ko Mali ni Laginɛ cɛ kɔni ko hali ni nan'i ka minɛn ta ko hali ni ma wari sara k'i bɛ se ka taa Alifa de y'a kɔrɔ ye a kɛra ni Salimu Dugure ka kuma de dɛ Alifa y'o fɔ min kɛ Lansana Conté i k'a dɔn k'a ko nin ye tiɲɛ ye o kumana ko yɛrɛmahɔrɔnya tafaw k'u ka sɛbɛn biya sɛbɛn in dalen biya ko foyi b'a sɔrɔ wa k'o kelen don o kumana ko ale bɛ fɛ sa ko min ye i k'a dɔn fɛɛrɛ ka ɲini a la k'a dɔn kama ko Lansana ko yɛrɛw ka giri ko wari port kan Ghana Niger Togo port kan ko min ye Laginɛ k'o de ka surun aw la ko min ye kilomètre 900 dɔrɔn ye k'a ta dɔrɔn ka woro ɲimi ka i da muguri Bamakɔ yan o kumana ko Alifa Umaru Konare ko kumana ko an ka fɛɛrɛ kɛ nin ko la joona ko Dugure de ye ne hakili la kunun ni nin ye wa k'a ma tɛmɛ n kan fiyewu ko ja ko jo b'a fɛ an b'o ɲini jama fɛ ni cɛ fila u y'u hakili jagabɔ o kumana Lansana Conté ko min ye kɔrɔlen ye k'ale t'o bɔ a ma ko yɔrɔ bɛ an bolo u y'akilinaw falen k'a jira k'a fɔ ko kɛnɛ bɛ Mali bolo ko jaja kɛnɛ tun b'an bolo kabi bi tɛ ayiwa ko parking n'o ye bolifɛnw jɔyɔrɔw ye ko belebele dira anw ma Lansana Conté i k'a dɔn k'a fɔ k'a ko min ye Mali bolifɛn fɛn fɛn bɛɛ na k'u bɛɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a y'o kɛnɛ fɛrɛlen di anw ma ka tila k'an ka jɔyɔrɔ k'o bila k'a dɔn danganda la n'o ye port ye k'a jira k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn Conakry port ye kɛnɛ min dira Mali ma ye ko i k'a dɔn ka kelen ko kɛnɛ in bɛ yen de hectare 5 k'a y'o de di an ma falaki k'an ka minɛnw sogolo ye port la o kumana ko min filɛ nin ye ko i k'a dɔn ko o ko tora ten a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kɛnɛ in a kun labilalen don Mali woromasiri tabaw olu ka minɛnw ka jigi ye ani k'a dɔn commerçant ni ɲɛmɛrisaw olu fana ka minɛnw ka jigi ye ni ne y'an ka ɲɛmaaw yɛrɛ Laginɛ an tɛ kɛ Laginɛ ma fitiriwale dɛ an b'a kɛ de n'i taara i ka minɛn labɔ Sénégal fɛ i bɛ 100% sara n'i taara labɔ Côte d'Ivoire fɛ i bɛ 100% sara mais n'i taara labɔ Laginɛ i bɛ 50% sara n'o kɛra bɛɛ bɛ ɲɛsin yen ma ni Ala ka jɛ a banna ani Murtani a banna o kumana Yusu ko min ye entrepôt ye k'o fana kɛnɛ kun bilalen don min ye wolomasiri tabaw ni commerçant ni ɲɛmɛrisaw ye o kumana min ye Salimu Dugure ye ko a ye nin kuma in fɔ waati min ni président y'a ta ba la o kumana k'a bɛ segin bi tuguni n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a kun kɔrɔla k'a bila o waati la bi dun dɔwɛrɛ daminɛ ne ye nin ye k'a b'a fɔ colonel Asimu Goyita ye k'o kuma kelen don k'an kana sɔn ɲɛdonya ma an kana sɔn kunsiyɛn ma an kana sɔn k'an tɔnsi mɛku ko dɔn bali ani k'a dɔn k'a fɔ maa minnu yɛrɛ tɛ silamɛw ye k'u bɛna mɔnɛ don an na k'an kana jɛn n'a ye o kumana ko min ye diinɛ maajugu ye politiki maajugu ani faso tiɲɛbaw minnu bɛ fɛ ka faso yɛrɛ dafiri k'u kana olu lamɛn dɛ k'u k'u ka baara kɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko Ala de b'a di Ala de b'a minɛ maa ka kuma t'a minɛ Ala de b'a di Ala de b'a minɛ wa Laji Dugure ale y'a jira k'a fɔ k'u ka wuli joona u ka pɔri ko in don ba la k'a ko bɛɛ lajɛlen sabati ko kɛnɛ bɛ yen wa bi ko tɛ a tɔ kun ye dɔrɔn a ko ka lakunu k'a lakununa kaban nin ye fɛɛrɛ ɲuman ye an bɛ se ka fiɲɛbɔta sɔrɔ cogo min na o kumana min ye BM Dabo ye ale ka nɔbila sɛbɛn ye nin ye an y'a saba ka bɔ Zenith Ballet kɔnɔ Yusu ka bidon wa n'u taara nin ɲɛfɔ Asimu ɲɛna n'a ka ɲi a b'a fɔ affirmative n'a ma ɲi a b'a fɔ négatif kuma tɛ fila ye surasikɛ ka kuma man ca dɛ ayi n'a y'a caya dɔrɔn a tɛ ɲɛ
ni kuma sigiyɔrɔma cayara fili bɛ don a la hali Sori Ibrahim Diallo yɔrɔ ale ko Asimi ale boye parce que o muso ye Diallo ale ye Diallo ko Asim ko Mombo ko bonne fête de l'indépendance o de kɛra Sori kɛ Sori Ibrahim Diallo Diallo bon ni ne yɔrɔ Sori dɔgɔmuso balimamuso Magu Lala ye Lala Diallo Lala mana taa hali nasɔngɔ minɛ aw ko affirmatif mais ni nasɔngɔ tɛ dun ma aw ko négatif voilà ala ka fana ca ka kuma man jɔ ayi n'i y'a cɛ i gundo des minutes la défensive de Sadio yɛlɛ mun yɛlɛ ko kɛra n'a bɛ yɛlɛ mun yɛlɛ ko kɛra n'a bɛ yɛlɛ hali Sadio bɛ di voilà Sadio madame ko nasɔngɔ di affirmatif a filɛ affirmatif Basumale ni a ko safunɛ tɔgɔ di négatif wari tɛ bi ani k'a ma ɲɛma a ka taa sugu la a bɛ tila ka n'an masaba ɲama Moro an bɛ bɔ sugu la an bɛna masaba cogo Ablaye Mayiga groupe commerce Moro an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a furumuso ladiri Mariamu Diallo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo pharmacie Proverti la min ye Kayiba Jabate Moro an bɛ ɲa an ka fo sanga ani waati an ka cɛkɔrɔba ɲuman k'a ka dugawu k'an ye Kayi gouverneur min ye Musa Bala Sumare k'a fo Moro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ ye le combat Moro a bɛ k'a dɔn nɛgɛ tigɛ nɛgɛ kan araye nɛgɛ tigɛ nɛgɛ ka tɛmɛnɛfɛri nɛgɛ min ye Kayiba Jabate dunda kelen ani buda kelen dunda kelen a bɛ k'a dɔn Moro o kun suara ka ban min ye Kayiba Jabate Moro tiɲɛ yɛrɛ la min ye an ka Kayiba Jabate ni terrain ma kasi Kayi foyi man o de kɔnɔna na sa min ye a bɛ k'a dɔn anw ka terrain ko Moro ko kɔsa in na maa dɔw kɔni ye fɛn dɔ kasikan mɛn minnu bɛ a bɛ k'a dɔn n'olu ye jamanadenw ye n'olu tɛ terrain ko kalama k'olu ye kunkanba dɔ mɛn nin kunkanba ti dɔwɛrɛ min ye chemin de fer o nɛgɛ nka chemin de fer o kɛn bɛ k'a wele ko sopa fer Moro an kun mɛnna nin ko in na sa ministre muso cɛ ɲuman in muso in hali n'a cɛ ma sobiye tabilen ministre de transport kɛ ko madame Dambele fɛn dɔ Sisoko dɛ awɔ ni ordre ni désordre ni transport mais couple bɛɛ b'a bolo ni o Dayiru Allah Dayiru ka nin mɛn an ka taa yafa ma jila affirmative Dayiru ka nin mɛn Dayiru Dambele an ka taa imani voye Dayiru ka nin mɛn an ka taa Moro Dayiru de muso do ni ye a bɛ k'a dɔn Dayiru muso an ka ne b'a fɔ dɛ a tɔgɔ jɛ bi m'a fɔ dɛ kabi kelen madame Dambele min ye a bɛ k'a dɔn n ka d'a ma n ka bɛ surukuba ma Dayiru yafa ma dɛ Amadu Kuba ka muso ni ɲini ko kɛra sa Moro min ye a bɛ k'a dɔn madame Dambele ale kɔni ale sigilen don a kan min ye a bɛ k'a dɔn maa ko ne terrain kunkan mɛn minnu t'a dɔn olu dabali banna an minnu b'a dɔn an ye nisɔndiya kɛ Moro chemin de fer n'i y'a mɛn Seri Jaraw ani a bɛ k'a dɔn maa wɛrɛw olu ye Bamakɔ lasɔrɔ Ala ni a wa Simindiriki sebe la i bɛ Simindiriki dɔn Simindiriki b'a dɔn kɛ terrain minnu b'a wele ko chemin direct an ka bamananw de b'a fɔ ko Simindiriki de y'o ye ani voyageur autorail marchandise ni weekend nin bɛ mɛn terrain na Moro min ye a bɛ k'a dɔn terrain min n'o ye logo ni n'o terrain kunkolo CC 22 05 Moro ale kɔni taara Korofina min ye a bɛ k'a dɔn nka gɛlɛya b'a la dɛ Moro maaw ta m'u ka so jɔ a dɔw yɛrɛ bɛ yen ka gu arayi la o tɛ Sudubaya n'i tɛmɛna Sudubala ka b'a arayi tɛ yen bilen n'i ye Morobabugu ba arayi tɛ yen u y'a bɛɛ wuli fɔ Kulukɔrɔ munna a t'u ɲɛna ko terrain ko tɛ kɛ bilen yan dɔ kɛra sa o a tɔ ni min tora yen
mangan cale sa Ibrahima Maïga to entina ke ka bara damne note afana tun mena de Ibrahima Maïga uga pedi uga directeur ke afana mangan de chayara note bimba trezere kulukoro koni sirata u yo be wuli ko baka be firi ka bantai Allahu akbar anna ngo ambi tere buli aga ta kulukoro tuguni ara ikurada de ba ma wa dana kurufina abida yake tere ati abtami kurufina de boba mi me awakado tero atelier de fana ha o atelier de o kana ke fuguri kele mo nyala de ka bo garde la kana o tere wuli tara photo tani fo Afrique du Sud ngolo Afrique du Sud ya ni alache abana kata selfie ke no kana campagne ba de ganya na de na ugo ka wulila amanganga na Dublin de ko jugo kono kana kurufina o tetere wulile abikile angata muro awakado minyi nyera la mi awakado kangarda kera bela jele wati na awakado abete meromi muro ali eko signal munu meke ulu bekena ko jigi kun tetere ngo kabli wallahi ka suranye tere suro farafina chamanye de abana abena lache muru ala nga minye tiere la ikado minye terengo ne atara awakado ni yoroko walena no korofina muru akado sopa fer akado ku keme ka feren tigani wati na wala sa mimba to terengo abseka labe njugo mina mimba to awakado nimisi wata anini soja awamunu men negatira dala muru awakado tiere la terengo ka nyeni ayiko cha monjene demba do kumbe uluka barap me awakado semene fer minyi negasira la ikado ma teme yoro iba soro do be ulu be awakado jega kana fere la do be jega irane fere la muro do be sangana fere la ulu mu dabare dabalo ola ga benota bina ga bi muro ko o be dablara o be ka fere o be ka soro chien san joli kono nana wa termina ni marchandise mi wako Senegal manyema kamana gwana de antaina ulu ta wubulo chugo me anuka barakelo ka hake matafale chugo ko kana ayiko mali tatu ayeku kamana gwande bega wati la do masa agreb ko la abena la check fu ka terenzira kata sigi tendere ka terenzira ko non nay wallahi ka jabala la ma malika la dunyina ka do fatura do ka rurnasi songo fu ka ta sisa ya ma rurnasi wore masoro abana do ka dunga legol ko tiena munu melu ganze la lugbe na ka bo ka joli binga wuli iwa INTM de wuli ka job bake pour que se ka alkalo sawa nu kalo fla sarani do ka ra shogel una lede awo ko sino be ma blasina abana la du taru ye no amati me akile ala ka nguna ja wo betugo mi yoro be ka datu ka fara o kan fana o te dalu ikoma la yake kuma ka moteur contact wala ali ikoma contact kala be abe wuli kuma taxi dun ko ikoro odo ala mame ko ala je ni electrique bakare kunte taxi ite man fana ko bana ba taxi ko ni bakare mi sise na no tawo kera abika debrouiller manga abenata ndem sen terdo na teria ke ko wara anyala la fu muru via do yafo ala de ba taxi dale mu yala julo yi ayu yala julo ba am be publin ndanga na ni serveti ka yala bi jangono yana ga jula sigile yala jula ko sku ala ka nguna janya na itema manga onata be yusu okman ala gam fataw kanye ni hagli ni godo no ngle ni jamana nyima jora anga gla ni ke chake dawgla abana jamana dunga lafiya nu ka nyonga fori bodila note tote kolokolo la de wallahi otumana minye kado ni katede renouwe mba leta yusu ni aleta ameta sikoro ni fe mi kado yeza ko uga isigidare mauka dusuma kasa ka sabu bora muna mauko ne kuna funi meka kera kataba nani sula sigi wora sikoro okumana kulu ka dusuma kasa ke ganyansi polosu ma mune na nini ye ku dusu chena ka sabu ke ko minye kado polosi do ulu kumbe patrula nube kado yoro bedala salo kado sikoro ni kinkon la wati mi ubeboko kalamasa nyebala ka fo bulifentigi do oni ikado dakene bigana abika damfara ina fo la haratala okumana minye kata ikado dangare ikado dumzeni njini dola ko 17e arrondissement o de polosu ulu jabala benedo yoroma okumana ko minye ikado ku yetasuma de bla yorola polosu reka bulifendo ko lu fana chiena
min ye ka do ko jugu keleba olu ka kunafoni sira ni ye nga groupe renouveau olu ka fasili jekulu o ya ikado ala silike indicateur de renouveau kono bi yusu min ye ka do ni ngoisa ko min ye ni dusuma kasa ko ka kera do jumena a kera juma do sufe ka dugu je sibiri la aywa ba flani sibiri la kalo kile duru ba flani fla mugani fla saina yusu ko nege nyem gwanzangulo wati no minuit ibaye ka fo patrouille ke jabankulu do commissariat du 17e arrondissement no be ka do sikoroni kin konnala yusu ulu de wuli ka joke skida ba folo kono no commune 1 koma ko yanno kumana ku ye wuli ka joke uye ma doye o iskana maye alebe buli femina o de be wule ko ka do ka fo ko Land Cruiser ni ye jemanye o kumana jate de mi mbaka o ye ka do ka fo mi ye ka do 8 36 80 ani de o kumana fe mi ye ka do -12 BIT ni nake ka do na jate denye yusu ku ya fiye wati mina polisu ya la jo abanaka jo minge olu kumana luga siga bunyana olu fana ya gweni damine o de kera sendega ni kula banye gwenga dese kwa dala noroko yusu ayafse atamaye yi kunda bolon franje uga Land Cruiser tiki dona bolo de kono wati mina ataraf ci denta ni chini ni ndo santa ni sabade kato walo ikoro ko da yusu o mingera o kera sigoro ninga ukadu sumakasa kusebe yo mabbe uma ali doni yusu ko wati mi bolife mbulle mbega bolife buli ja shule do fa be ka atawo nyina singoro abana a shule fa ba atawo nyina singoro abe bolife mbulla Allahu akbar ni here no yusu ko de mo be yusu to ni singoro ifugaja an lo mane razo ku ngandore nade bari gaje ma fogale wa dambere bulwa jori alijumage alijuma gale wa damere bulu na de wala diga kale wi wole to rela dizani bagari wa kalama pegado kale coupe d'Afrique da kuka coupe d'Afrique da shwen o kale bata ayo foga maliku kale maliku na wolo anto kuna wolo chife yusu birim bebe konteni bonya sula abana kuna yusu minye kado kafo ko kelesa minye kado bulu fembulle ko jatu shule do dolola amajo akoni yafta atamaye ko kuna fo be mi kabe dendani furane ko bi o de maudu su chien abana joli manga alaba kera minye bulu fe kono mau jakelen kunte ku ma dama do tumbe boli fe ngono o kuma ka do atale ko sa ukele ka ro jansoro ku ko ku be boli fe jode ka boli kata ya sa mau kanu soro kata ka boli fe reto ikilenye boneka sani ka bu nyala olu nyana ko be gure soro kuma mi ko ya soro jama seru makaba bora boli fe kono ku ba afsa atamaye jama yu kuro ku bereberema ni kata nu ye ka do prosu ulu jabala la no komisariya wati kunguru ningono afora ko funanga njini mi no faro na bolifeve ko fatura yusu kai mato dusuma kasa mana fe mi ga do ku yukunda ikado komisariya ka bolife bulle mbero mi anaje nyo olu bero mina yukunda yenga ko foka du ma ka bla shula polosu tise ko ke o tu ka bara yi olu sigi kunye lakana ye ferende de bali bela jire tige ka bika do sigoro ngao ku nu hakili jira nyona ka family seuma ka jirula ka fo tiena au nga bara tega madi onika karaba on ta yin nikana anebolo fe kanale on tise ka madi onika ka karaba o dusuma kasa minu mo sorosa funanga nu sigito o kuna bolife njema imire no Land Cruiser ni uyo dawolo folo ka bela jire tachien ka bla utemenzena unife ve benano billa ma we takara we dagara bela dusuma kasa yesabuye o kuma na yusu ko ke ikado guleye fe mi ikado siraba kasara yin ko cheri ba ke kuma ma shule do keye o kuma na minena ninga ta na ye folosu oluko atina de no ma minge o de kara dusuma kasa yesikoro ni funange no mbulo sabu ko ni tora ko mina ikado ko te ko de niye kuma infole minye bolifembo la masawi olu de tara kata ko uchefla ani mbogo tigingile de kumbe bolife ngono o kuma minye kumbe ga bolife bula masaw tara kata ya fa nyini chikoro ka fa ni bambato somo ufe ko nga jongo ala kulu de shin folo te ni de ko jugo kolo de ba la ka shin folo te ni masaw ko ni ye jongo ala fo o kuma ku ko ni be ya fa nyini bambato somo ni ikado chikoro ka ufe ikado ko ala ga bambato daro nema sigasigalu dailela ka nyeshi ni makufele na ajenyoma polosu ulu na ikado ferene de waletiga ko to la mana wulo mina ayre na buo kalama
anye ni bo indicateur de renouveau kono bi ka bidon boli do muro indicateur na le blambe bita da ngamiye kan manyema Mohamed Elmedi Ijaz alini avocado mi mami be no adjan chef Idrissa Traoré no bawlo ko idi kan ena muro ube kan name ka klito ndo akela manyema ka klito ndo akela Ousmane Yatara avec un ena c'est mon petit frère idi ene de voilà. Idi Traoré ko ni. Kuma idi hakli to Ousmane. Abana. Ousmane ne doit ke Youssou di. Abana. Kuma ni soko yi. Abana. Muro mi anga musokorobaw amu fuku wale mando bana mesanga anwati. Mi avocado ame folilate Madame Traoré sokona sugoma ani Madame Traoré yaay damele alebe 15 amugo sokona sugwa alebe jelbugula muro ka folilate mala piesima nyugudu damba Dumba avocado ki foki walimando ka foka walimando muro ko ka foli fa denge no muro sa no ga foka lu biagi fu muro foli amba lati jangina keta bachikina keta akrati aluja kalu fu nouveau soleil après Solomon Fofana foka ta se pagalama amen nu fo sukuba kono ay wati ye juruye minyi ka do bajara e nuko amako lavia be marakala ko nga fiye ko ale yi botra wala ko ki ke jaraye Bajara côté la vieille. Allez faut que changement. Madame Tamboura. Allez faut que oui. Ko ngo wati de la fiti de. Ne chokoroba. Ki ko ne juri. Ne chokoroba. Mbai jara sanga be na ndi sone. Wa bajara côté de. Ne bajara sanga. Bale mako la vieille. Aba kli jigi da do sila. Ga do radio beje o barakela do. Falaw nani ba fana do. Falaw nani ba. Falaw la do ba do. Aisha Aidara. Muro minye ONG Arahma. Pour orphelin. Muro anga Aisha Aidara fode. Ko sebe Youssou ni yolu fosa. Foli ambanye si kado kafo anyere chake nyama no yi kado kafo silae alebe ni sanga ina ko minye Pinal TV alebe baraki no anga foli bae ka foli ko kaka nyeshi kado kafo Algérie chef Oumar Bari amba fo kenen gayano tijani sila ambale fo menna kura anga foli be kanu bajama kulu bela jele Youssou wati ko nana wati corona muro wati corona ambe Cheikh Amala Traoré muro amale fo inspecteur du travail fo ka sirnant metukuna ko industrie sumala tugo ka ya jalo angale fo awale douanier aflane fomba bugula amba fo ka wale man nombra ngado fana sanu wo bangoni tourna la amba fo ka ande on fo Congo Brazza France ngadable ndigidu Maria Viatara ale quartier be koromso de am be koromso bari ali ari dugolo de fly ga di sogari de bonne poussine fana be fanta sogore fana ni sogari de mire do akebe kono warni ni sanga na madu sogore ana furumuso anga foli bunu ka dimba ya bela jilenye kado ka abu ture fana ga foli adama ndumia alebe New York États-Unis ako la ko menne gorakado ko ngai fundege bilaba attention ka ka mana de ouais kuma abu ture ambe afana foni sana ka foli ke kanu ba jama kulu bela jelenye ambe kambe da Youssou ni ala manga jona jona kuna fona wora ulu kenaka au kambe